Ayiwa an bɛ foli ani tanu ni waleɲuman dɔ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni sanga in na kafo kɔnɔ lamunu n'a tɛnkuntugu faso kɔnɔ ani faso kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da k'a f'u ye ko ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye ayiwa k'u ka bisimila ka dɔ kunnafoni o fana kɛnɛ kan ka ɲɛsin olu masa k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an y'a masa don fasirisew o kɔnɔ kumaw la nka yan'an k'o lase u ma Yusu an bɛ jɛ ka Jabaru masa tanu k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn so fila masa n'an y'ale tanu kɛnɛ min kan arasulu bɛ tanu ye k'a barikada ni k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisiba ye Ala k'o jidiya kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo tanu ni barikada ni waleɲuman dɔn n'o ɲɛsinna olu ma an bɛ laban ka dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ bankura ka n'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ n'a ye ka jidi kɛ lafiya la Yusu ka kanuba jama fɔ k'u barikada nka masa minnu bɛ tiɲɛ so an'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen an b'u i ka dɔ dugawu kɛ olu fana ye badabada dali Ala ka nɔgɔya u n'an ka banbaatɔw bɛɛ ye ka lahara sɔnsumaw ye Yusu n'an ye kanuba jama fɔ kulu ye fila ye a bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye filɛbaa jama lamɛnbaa jama nin bɛɛ ko i ka dɔ renouveau an b'u fɔ u ka kanu na k'u ni ce u yɛrɛ ye u ka bisimila u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'anw yɛrɛ ko k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye tulo ɲɛgɛlɛ ye jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala ko nɔgɔyaw ye a lase ko ɲuman Ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye Tarawele kɔri baasi tɛ ba ni denmisɛnw alhamdulilayi hakili jigira Sangare ka kuma la bandaw kɛ mais cɛ dɔ ye vocal ci ne ma a ye kuma min fɔ ne ko n ko ne tɛ se ka nin kuma fɔ Yusu ye i cogo jumɛn awɔ k'ale ye Madu Kɔnɛ k'ale bɛ Sogonikɔ k'a b'an lamɛn kosɛbɛ bon ko anw fila bɛɛ y'ale ka dumusɛn ye ko nka ko n'a ye k'e luku de bɛ sin ka kaw ji luku yira ale la a kaw bɔlen don ne ko n ko n tɛ se ka nin se Yusu ma nka ci de ye juru ye Madu Kɔnɛ de y'a fɔ n ye ko a bɛ Sogonikɔ an ka yamla an ka taa Madu Kɔnɛ ko kuma ko anw bɛ taa an tɛ sama nin kuma in nɔfɛ an tɛ sama Madu Kɔnɛ ka kuma in nɔfɛ o de y'a to denmisɛnnin ninnu u b'i dɔgɔya Madu Kɔnɛ ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o de la a ye u b'i dɔgɔya Facebook kan k'i dɔgɔya fɛn bɛɛ kan anw tɛ foyi foyi a ye kuma caman fɔ ne ko n ko san o san n k'a dan ka na mɔdenya kulon k'an fɛ walayi n ka dugawu ma jaabi i ka dugawu jaabira barika Ala ye Ala k'an don ɲɔgɔn ye ja i bɛ se ka n défense il faut ka jago don a la i tɛ yɔrɔ min nka i mɛ fɛn fɔ ka tɛmɛ o kan kɔni ayi ma foyi fɔ a mara o diyara n ye a ye kuma in a ye ne yɛrɛ ka kalifa coincé de awɔ nka a ti ɲɛfɔli de kɔ sabu ci ye juru ye ni n fana m'a fɔ a bɛna fɔ ko n siranna k'ale ka ci fɔ walayi k'ale b'an wele ka dɛsɛ k'an tɛ nɛgɛjuru ta k'an tɛ ɲɔjɛlen kɛ dɛgɛ nka anw tɛ manamana de la an tɛ manamana wala n y'o de fɔ a ye nka anw tɛ manamana de la ayi wala n tɛ sa ni Ala k'an kunna ja Ala ka sababu ɲuman na mura Ala k'an sɔn k'a sɔn b'a kɛ Ala ye yarabi nin ye aw ka dɔ kunnafoni dayɛlɛlen ka lamɛnbaa jɛkulu ni filɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo min ye nɛgɛw karafe Awa Batɔman Kane min ye aw ka dɔ Baginda Batɔman Kane ale don Musa Bogo Batɔman Kane Kɔrɔ Batɔman Kane tiɲɛ Moro n'o bɔra aw ka dɔ muso cɛsirilen 8 mars o kɔni bɛ ka na o an kan ka aw ka dɔ an kan ka tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen de kɛ an ka muso ninnu ye n'o renouveau muso ye ko ni cɛw ni baara renouveau muso olu bɛ wuli fina de ka tila ka da fina u n'u bɔɲɔgɔnko caman man ca mankan dɛ a man ca n'u bɔɲɔgɔnko caman mankan mankutu gansan tɛ koyi walahi diɲɛ ɲɛ bɛ ko la o walahi maaw ɲɛ bɛ ko la u bɛ faamuyali sɔrɔ a ye maliyɛn fana ye misɔrɔbatigi ninnu ni sakibatigi ninnu dɛ tafe kelen musɔrɔsirila ninnu awɔ maliyɛn b'olu de jate o tɛ dalu ye anw y'olu jate anw bɛ muso baarakɛlaw ni minnu bɛ balo wɔsi la tafe kelen musɔrɔ gɔngɔlema ye kunkolo la o tɛ dalu ye koyi a banna ka sɔrɔ ka sanu gurumɛtiw na bolokana nɛgɛw ni bolokɔnda nɛgɛw don ni kabarɛmani maa ye i yɛrɛ b'a yɛrɛ k'a ɲɛ kɔrɔ awɔ walasa a k'a ye wajibi ka tuwari ma ou bien ka jabi da i tɛgɛ la k'a sɛbɛn ko madame karisa madame Kɔnɛ voilà f'a ka ye awɔ ou bien madame Traoré ni ayi n'u nan'u sigi aw mana karisa aw mana o bɛɛ la u bɛ k'u bolo kɛ tan janjigiya ka di koyi il faut ka madame Kɔnɛ ou bien madame gorobinɛya ou bien madame Dawu janjigiya ni gorobinɛya ka di koyi ka gorobinɛ sajɛriya de ye baara ye wa ni b'u ta caméra la ngokɛyɔrɔ cɛ ni fasa dali daminɛna c'est-à-dire n b'a f'i ɲɛna garanya i b'a daminɛ sen na fo kunkolo u bɛ samara négligé k'a layɛlɛ kunkolo la ka tila ka na guloki masiw la f'u b'a kɛ ko mun ɲɛ ka tila k'a jɔ a ɲɛda kan cɛ wa ni jelimuso bɛna fasa da tuma min na n'o ko madame Sanogo i b'a jɔ jabi la i b'a jɔ ɲɛda ni bolo de la
jabi tɛ bolo la. Awɔ, a bɛ se k'o yanga ten. O ka ye. O ye fête de daminɛnen. An wayi. An wayi. E ɲɛ b'a la groupe ya ka di dɛ. A ka di dɛ. Janjigiya fana bɛ ten. Wallahi. Groupe stagiaire de ye baara ladege ye. O de y'a ladege. A ka gɛlɛn dɔɔni. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ, ka kan. Ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ala ka jɛ. Moro, awɔ, ni Ala sɔnna ma, min ye Bouakari Jara Bada, ale bɛ difu la. Kɛfa, awɔ, Sangare, ale bɛ, awɔ, k'a dɔn Jamajugu Kɛfa, ale bɛ ka kɔlɔsili kɛ. O don. Min ye Awa Kuyate Keita, Moro, a n'a ka parfait duman, ale kɔni bɛ secrétariat la ani wusulan duman. Yɛlɛnijɛ ni nisɔndiya. A banna. Bɛrɛbɛrɛ ani i k'a dɔn k'i bilasira. A banna. Ko bɛɛ ka fo i ka ci la. I ka ci la. Bɛɛ ka fo i ka ci la. A banna. Awɔ. Ya, an t'ale fo yan bi. Bon, on te salue, salutation pas. Parce que si y a manquement d'eau, il n'y a pas de salutation. Voilà. Abaka Sagibata ko glondro ka kene mine ka nyina nga jiko. Bon, est-ce que aba fo Marndaw nyana? Bon, madon, c'est-à-dire ou connaît communication tout ya. Communication ka nga ko jogo jage. Voilà, normalement. Oh, normalement. Voilà. Ala ka kuna ja. Moro opma kunafuni kumfolo mbadi ma. Ane mo dakuru ya kele kamalini. Ale ka sebenta. Kamalini akeme ka nobla kɛ a ye kalimunta ka su dababara la ka sɔrɔ ka nobla sɛbɛn kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ye min fasiri bi ko gouvernement ko yala ko a dama cɛbɔ bɛ yen wa a tɔgɔla cɛbɔ ko o b'a d'a ma wa a y'a ka cɛbɔ sɔrɔ ka ban wa Tomi ɲininkali Tomi Dramane Lalu Kɔnɛ Dake k'a dɔn k'a fɔ a bɔra ka i k'a dɔn nin ma da an ye a ko jɔrɔna ko bɛ maaw la cogo min na jɔrɔna ko min bi tali kɛ kalata i k'a dɔn o cakɛda kelen ko kan ayiwa ko min ye i k'a dɔn kalata bakurunba min natɔ ala la ko a jɔrɔ bɛ maaw la furancɛ fanga i k'a dɔn k'a fɔ ko waatiw bɛ ka taa ɲɛ furancɛ fanga ale bɛ k'a dan yira i k'a dɔn ko taabolo fana na hakaja fanga furancɛ fanga a maa ɲɛma n'o ye fangabulon ɲɛma ye premier ministre ale y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn kalata a cakɛda kelen ko min kun laɲininen don jamanaden fanba fɛ ko walasa o ka kɛ kalata ɲɛnabɔyɔrɔ kelen pe ye ko o tɛna se ka ɲɛ sɔrɔ ko o tɛ se ka kɛ kabi i k'a dɔn premier ministre a y'o kuma fɔ ayiwa ko malidenw kun ka laɲiniba kun ye o ko in ye yaasa ko ka nɔgɔya ko fɛn min i k'a dɔn ko dɔw ko ko kunnafoniw nasiraw la k'olu y'a mɛn k'a fɔ ko i k'a dɔn ko maaba dɔ bɛ yen ala la ko minisiri dɔ fana bɛ yen k'o kɛlen don ka wulikajɔ de kɛ o maaba tɔgɔ la yaasa u ka kɛ i k'a dɔn nin ko in maa ɲɛmaa ye ni ye minisiri min ɲɛsinnen don baarako ani i k'a dɔn lajoli ani lajoli kalan o baara koɲɛ ɲɛnabɔw ma fɛn min ye ani baara ɲini koɲɛw ɲɛnabɔw ma sakɛ Yusu ko o bɛ ka wulikajɔ kɛ jɔn ye Seydou Kulubali PDG Sira k'o ka wulikajɔ ko kɔni bɛ ka kɛ o maa masina yaasa ka kɛ i k'a dɔn kalata yɔrɔ o maa ɲɛmaa ye kalata ko ɲɛnabɔ yɔrɔ maa ɲɛmaa ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Isa Kawoji min ye k'ale de ye nin bɛɛ lajɛlen walaki kɛnɛ kan ko ye k'a sabu kɛ mun ye a ye laseli kɛ ni ka i k'a dɔn kuma ta ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma ko wulikajɔw bɛ ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na yaasa k'ale gɛn ka bɔ i k'a dɔn jɛkulu ɲɛmaaya la n'o de ye coordination d'un mouvement et de soutien de l'imam Mamoudou Dicko c'est Masi Toyewa ko fɛɛrɛ ni dabali ni wulikajɔ bɛɛ bɛ ka kɛ yaasa k'ale gɛn ka bɔ o la ko kumana ko baara jumɛn bolo dalen don kɛbaaw fɛ ko de i k'a dɔn fangabulon a masurunyama dɔ ko k'o de i k'a dɔn fangabulon masurunyama dɔ fangabulon ɲɛmaa sakɛ premier ministre masurunyama dɔ a n'a terikɛ ko o de ko o de kɛlen filɛ o de bɛna bila ale nɔ na nin ye nin jɛkulu in i k'a dɔn o ɲɛmaaya la min ye politiki ni diinɛ kafo jɛkulu ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o ye jɔn ye Daba Jawara den ko o de bɛna ta ka bila i k'a dɔn ale nɔ la ko wulikajɔw bɛɛ bɛ ka kɛ o de kama ko nka k'a ka kumaw la an y'a ye k'a fɔ a tɛ Mohamed Saliya o ka kow juguya la koyi ko sabu ko hakaja ko min ye Mohamed Saliya ye ko dɔ farala ale jɔsen kan i k'a dɔn fanga furancɛ fanga in kɔnɔ a kɛra gouvernement yɛrɛ ka kuma lasela ye kelen ye ko min ye i k'a dɔn sugandiliw ko o dɔw kɛra ka ɲɛsin i k'a dɔn semasi a tɔnden dɔw fana ma ni k'olu bila i k'a dɔn k'a fɔ fangabulon o maa ɲɛma o kɛrɛfɛ ko min ye i k'a dɔn Mukutari Wani ye ko nin ko bi cogo min k'a ka sen jɛ nin ko in na ni k'a bolo jɛ nin ko in na ka kow bɛɛ lajɛlen jɛya yaasa a kana na kungo sɔrɔ don n'a nataw la Daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a ne mo ka bidon boli Yusu Moro nin kuma kelen an ka journaliste cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen Moro i ka dɔn min ka kalimu ka di kosɛbɛ i bɛ Seydina Umar Dicko dɔn wa ale kɛn bɛ ka nin ko walawala indépendant kɔnɔ min ye a kɛn bɛ k'a sɛbɛn ko Jim ko adepte de la roulette russe Russiw ka roulette roulette o dunge don
moro awa ni ye ko jatimina bi maka ke to ha moro moro ne ko jatimina bi awanga jamana bi awkado tinyere la ko Albert Einstein moro awkado tinyere la o ko yep madoga ko comment je vois le monde ni yebet da nyela tka tabul la chugodi anikado asiraw na abalaka wuli anikado akochuneu ko ni site madaba ni babi nunu wora katte ko yani awkado mi ni bike moro ni jatimina ke ibaye ni ma ko fole min flene no Sayyidina Umar Dikoye ale mana de akoko awamiye anga jamana ye bi e kado nyera la ko nafra akajo aw kado gangani na moro ko macha mambe moro oluko ni ba dombi mi awkado madobe no isa kaujim awkado nyera la ka be ka transition ngone akapma ma kalega de mi se transition ma de moro no tamana ka boy bi kado awamiye apmeke do go fe mi ngofe ayo bela jele boy akeme ka jira bi ka foko alego ko chebo mi awkado hasimu ko tay ibara be ka tege mu vola ko l'imperturbable. Ouais. Très éclairé blala peu. Très éclairé blala peu. Yelente manatu. Wallahi. Le sage. Le sage. Ça fait nimbeturai l'imperturbable Assimi Goïta. Beko mi dobe no fasada ila. Wasura ajara da de. Na jara le dadura bi fasada. Dai fasada. Ouais. Laga si. Na yitan. Terengi gosiaga usale kitan. Wallahi. Abiti. Moro awikado Assimi Goïta mi akoni ka kembe ka ko bele jele ke bi apma maka be Assimi Goïta l'imperturbable. Kaka de membiso oma. Moro koni isa kaujim ka dumba do ka fo mi awikado na jarala ka fo mama be no kera ministerial ma ikera president etne yalma ikera awa gouvernement ma nyama e kontina seki kambo awa minye kalafili na toy bon obeshati kono abakono ni chat na bato la transition ni chati batura abana abakona fo au moins fo akoche mfuna démissionnaire ake nota na batura abakona moro ko isa kaujem kapma wopma mi awkado mamunumbe olu constitution 91 92 nolu ikado constitution sigi ka bi nyingo olula nga isa kaujem mamindo kaka mentor mimbe no usas l'éclairé Mahmoud Dikoye très respecté to 92 ka constitution sigi ma fo accord kambi mbiro la de akara benyana ya amafo masiko bejoro fa ba kumbi kenengai abana moro mi isa kaujeme ikado nyera la ko awa mi eche no Sayyidina Umar Dikoye to kame ko Jim est dans un vrai méli-melo qui dérouterait plus d'un temps. Il cache une opération de séduction au profit d'un homme Assimi Goïta. Oui. Moro ikado awaminye akakoro suta mau ane ikado abikanja ni mamunye kabe kanimbele jeleke wala saka malabo mi Assimi Goïta ikado awaminye ni ko bele jelenye ko bi o isa kaujim ka ikado amasira jogo shila mi ikado ka mami mbe no l'éclairé Mahmoud Dikoye kabe ka awikado adabaga jugo bo Mahmoud Dikoye kambi anye ni fo ane ango beki koloshala ayale usazire ke ali imamu yera anyi chaman fo ngo ni mikake wolo bina tanga bwaka ne alabana muma amma ministre tafwa no ministre petniza porte parole mingere Maodo Salia amo tafwa ngabi ko daw ga foka tosa kwa be ko atojugo yala rezo social ga amo kokoje afokanya ne o lameo aleti mato ko ati mato de ati masito na ata se ala madongodo abani ala te sonklo ma mboro me awkado ni ko bele jelenye be ka fo awamiye isa kaujim ko awkado ka ko be ko film western mboro ikado abe marfachi madula nin katlaga kise waraka ko galoga awo sewela frankero moga frangondero dans le Texas à Jos bon même vie chinois film fana chinois bandi film bedam ne fokata ban chinois bandi te soroka bugo wate mabugo abana chinois bandi bitu ho ha krefe o ba sur acteur di bandi be jogo lu be panga puruti la dro fokata film baute ma gosi matu soro
Moro awikado ka be comme film western mi awikado tinyere la ko kuma abida kasa ko awikado minye ani mamunu benywana yelma ani mamunu te ngangelena wa moro ikado tinyere la ka be to ka ndo fo ikado tinyere la ko yella ko she kan la se Molière ma Molière mi ni nanzarakan akolo green kumba ale da ikado tinyere la mi ni ma ko folenye ko alamere que le tout en piétinant une fois de plus la langue de Molière et le subjonctif qu'il n'a décidément pas appris à l'école. Niko gibo jago ya karaba mi isa kauju mi nanzaraga karabale ikadu abipma chejugu pele jeli fo mama kasoro abipma do fo nanzaraga da we Molière afane ndoy nikatla ka banene awekado ki sena Molière kabruka ko tereke muro awekado ni ko damandangulu kemme flene mi awekado nye ngo mandi Molière de o bi flene Molière nyinga ba fo ko no otoraga ke ko otijaye de abana moro ko awekado abilama abe ko me funu moro kado nyere la aba kalama fie aba sumale fie wa bi munumunu amata me yoro ekado abi dajugu seri yenga ko yalma awekado 2013 mi awekado dima ko vele mi flane mi awekado ko mam diko Mahmoud diko kama dugo mashila kale ko awekado ko luye misiri yelema ningo ka kije ka ko vele jele ke mi awekado ka ma debe ko tlara ka ke jamana ci baye no Ibrahim Boubacar Keita na tunya do ai ya fanyi na mfede abana ku do na filila jongo ala fana o ikise ya ide abana wako Isa Kaujim ka bo sirakele gagoy ko mashite anni mana kan shite amma min fo Ibrahim Boubacar Keita ma kasor kaddo awambiya akelo de me baye ani M5 RP ulu farala nywanga ikado nyera la ko ni ma ye dimin do awkado M5 RP la ko ni ma ko fele kay dimin no de ni awkapma kan juguye anaka kono sutakan muro ikado no tabana ka boy bi abe yoromna bi muro oye awkado minye esemasi ka ba fe kwa na dai ka bo da kolonchi awakini go fele kolonji yelba olu ma sono mawa mi awkado nyera la ko hali bi Isa Kaujim mi usas akoko mi l'éclairer ko mi ya nyemne baray mi ya kam misali ko atika awakado abika das ku bele jele kar o yere fana la wakale te foi ke no okachike abana kwale bi fem voko be okachika on jaja ki sete jabala ki sete jabala Asimu Goita koni amba fo Mohamed Salih na manyaka le ganzili kelai ko kuma sendigi do la selikela do akanga kuma ilase Asimu makaka farati de misali uyira ya ka kombinye de ninje nye ika do fini feze Ibrahim Boubacar Keita e mandaya kaka grogi bo ka fense o temena akoko no mafanga dikubita aminala abana hawuloko obasite elle est très respectée l'éclairé yele manaba kala monyon taba abo fana kobi kasura yo yanga ya o yanga do ni choche tungo ka kano kuma fo akuma ki ka shenta nje abana ngabe obejugo dibi wa asmu l'imperturbable wa ninde biti perturbé l'imperturbable perturbé pas de flendi avec Amadou Salih a perturbé bi aywa o kone o duzenjini alibi o gasini nyesigi ba nye nasira ke chukula abana alibi amacha folo nasira ke kula de wallahi ale ni chedo burange uti mashi kilunye joni ibiga jon tobo asima aide asimu lafza bake akajilba Isa Kaujim kakamu eko kakamu ale ni Mohamed Salih ateshike ali Mohamed Salih ateshike unye abana fanga bena ka funenva temena ya befana ni ka funenva do abana muzadra ya ka funenva mara ya beni ka funenva do abo fanga bena ka funenva bibulu o ka funenva jene c'est-à-dire ita laje nye kare laje ke ibe nye kare laje jo nye funenva e wallahi moro ikado nyera la ko transition ko ku weleleno kala fli o kala be mi yani sam ba flani mugaye moro ikado nyera la ko donna natawla ko mi Asimu Goita ko na ko ne démission bla mi awkado kado gasder dona ani kado an ga fugula nywana ni kaka na bala mala mata fo karide abana femi maligi jawbla ka beretui
ka siw sagari Hausa fulandu min fɔ Asimu ɲɛna an b'a kɔni fana ladi a k'a farati a k'i farati dɛ sabu fɛn dɔ b'a kɔrɔ maliyɛn ɲininka dɔn fɛn dɔ b'a kɔrɔ a t'a fɛn si dɔn wallahi i ka surasiya kɛ i ka kɛ bonya kɔnɔ transition nka ba i ka taa mun ye Amadu Sani danaya ye a ka kɛwalew a n'a bolondɔnw wallahi o kumana n'i ma se ka bolonɔ bila i kɛwale ɲa yaasa i ka bɔ daba fɛ a banna nka an bɛɛ maa dɔ ye o bɛɛ tɛ maa ko kɛ ɲɔgɔn ye dɛ Asimu Goyita i farati anw ka kuma tɛ s'aw ma joona nka n'i y'a mɛn i farati dɛ baasi tɛ maliden man ɲi maliden man ɲi nka fɛn dɔ b'a kɛrɛfɛ min fana man ɲi tuguni ka tɛmɛ malidenw kan o ye jumɛn fɛn Youssou le témoin b'ale ta l'imperturbable o ye so wele Imam Dicko la l'éclairé le sage ni Dicko tɛna kɛ maga alimami kɔrɔba y'a bolo o tanuna dɛ a y'o tanu dɛ ka tila nka ale bi n bɛ jida ale ɲantaw ka kuma kan a y'a fɔ ka bila bolongɔni sina yɔrɔ min tile bɔra ye k'a ɲantaw ka tila ka tugu petini ngɔ ŋana Amadu Dunga Mayiga ala ko k'a faden ye ne m'a fɛ o bloqué ka b'u ka réseaux sociaux a don kama n ye min f'i ye n ko ni maa min ko i tɛ jɔ ni kunna an de ka dunu fɔ k'a mɛn n ko n'a sirili cɛla i yɛrɛ b'a bolo fila fɔ pata o bɛ yɔrɔ min bɛ ale bɛ yan wallahi Tabari Fazere ayiwa a ko ale homme d'état ye dɛ homme d'état don 4e vice-président oui garamba don dɛ o kelen ni fanga sɔgɔma dɛ ayi dɛ homme d'état n ko de ye garanbaya ye ayi dɛ Moro a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko homme d'état i b'a dɔn vision bɛ minnu na et puis s'ils décident ils vont le faire et puis olu tɛ yɛlɛma la olu an bɛ se ka o fɔ Alassane Ouattara ninnu ni Paul Kagame ninnu de olu de ye homme d'état ye n'o tɛ ko yɛlɛma de ye ŋɔ min ya ko takula ban'o ma ko fankelen sisira tiɲɛ don dɛrɛ nka ni ko sera yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ ko karisa kɛra ŋɔmi ye k'a ko jɛnina a ɲɛ jɛnina o tɛ kuma fila ye takula fankelen sisili a ma takula ka mandiya bɔ a la a ma barika bɔ a la a ma dawula bɔ a la e nin ko di an ka saraka jumɛn wɔ ni takula kuma tɛ nin ye wa juma fɛ takula den joli bi sa bamanankan ja y'a kɔrɔ ye o hakiliba bɛ bi sɛ dɛsɛ yɔrɔ fana dɔn Youssou an bɛ témoin ta n'an ye témoin ta i k'a dɔn k'a fɔ ko jihadistes k'u sen nɔ bɛ ka ye Bamakɔ lamunu na yan dɛ an dun b'a kumaw fɔ kala tɛ don ɲin na ka bɛn n'a ye fɔ ni walew kɛra don min na o kumana kuma bɛ ŋunuŋunu nana ŋunuŋunu dun Mali kɔnɔ yan a caman fana i k'a dɔn n'i y'a jɔ 100 o 100 a fanba ye tiɲɛ ye ko ye ko jihadimaw sen nɔ bɛ ka ye i k'a dɔn nɔ bɛ ka ye munumunu salo Bamakɔ lamunu na o kumana an k'an farati ko a kana bali Bamakɔkaw la don dɔ ka bala ka wuli k'a sɔrɔ jihadimaw u y'u ka kɛwale kɛ Bamakɔ yan dɛ ko sabu k'u bɛ munumunu salo la fɛɛrɛ ni dabaliw de bɛ ka tigɛ u bolo o kumana nin ye maaw ye u tɛ hinɛ u tɛ makari Ala dɔnbaw tɛ Ala masurunyamaw tɛ ka Ala tɔgɔ ta k'u biri o kɔfɛ o kuma u ka tiɲɛni bɛ kɛ n'o ye k'an k'an jate an janto an yɛrɛ la k'a yira la k'a fɔ ko a kulu dɔw bɛ ka ye kelen kelen o kulu minnu bɛ ka ye kelen kelen u bɛ ka ye sira jumɛn kan sira min ni i ka dɔn o bɛ sigida dɔ ni Bamakɔ dorogo ɲɔgɔn na route nationale 1 kɛrɛnkɛrɛnnenya Dogoduma o bɛ Safo sira la ani Nɔnsɔnbugu sira la o kumana i b'a ye k'a fɔ ko o sira min filɛ nin ye n'i k'a dɔn k'a fɔ ni jihadimaw u ka munumunu salo bɛ ka kɔlɔsi yen nɔ a dɔ la Youssou ko kumana ko min ye i k'a dɔn fɛn ye u bɛ yɔrɔ ninnu dɔn ko sabu u nana delila ka na munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o kumana fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ayiwa ko Bamakɔ a dafɛ sigida dɔ ye nin ye nin yɔrɔ ninnu ni Bamakɔ man jan ayiwa ko ninnu dun ka tɛmɛ sira k'a b'o yɔrɔ ninnu masurunya la ko tuma dɔ la u bɛ Kolokani yɛrɛ i k'a dɔn u bɛna folokofala kɛ ko Kolokani k'o bɛ fɛn jumɛn ko fɔ u jabala min bɛ Nara Wagadu kungo kɔnɔ ye o dun ni Kolokani fana ka surun fɔ k'a fɔ a to ten Kolokani yɛrɛ ni Nara man jan ko u bɛ munumunu na nin wo cɛ ninnu de la ayiwa Bamakɔ lamunu kɔni ko ninnu bɛ ka munumunu salo min kɛ bagabaga don dɛ a bagabaga gulonnen bɛ nin sigida maaw kan cogo min a bɛ Bamakɔ fana kunkan ten k'o kuma i k'a dɔn a ŋunuŋunu dɔw fɔlen ye min ye zandaramaw ye k'olu kɔni taara ka taa dugu dɔ ka taa i k'a dɔn jate ye ko kɔlɔsili ta ka dugu dɔ sɛgɛrɛ olu kɔni tɛ ka bɔ yen fiyewu olu sina ka t'u daga ye kelen ye n'a ma ɲa min kɔ a k'a sɔrɔ u ka surun kɛnɛ na o kumana zandarama minnu taara u daga ye olu kɔni ma bɔ yen fiyewu olu dagalen don nin yɔrɔ kofɔlen na buguda jumɛn y'o ye san o san jamakuluba
ba bɛ wuli ka taa ziyara kɛ yɔrɔ min na n'o ye an ka karamɔgɔba dɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ka dugu ye wajuli karamɔgɔ dɔ don Ansar Dine maa ɲɛma Ustaz Usmani Sherif Madani Haidara o kumana Yusu ko o fadugu ko sandaramaw kɔni kɛ bɛ ka yen kɔlɔsi kosɛbɛ kosɛbɛ o kumana u b'u i k'a dɔn u daga yen nɔ ka nin yɔrɔ ninnu tɔw fana jateminɛ ko nɔ tɛ a kunnafoni kɔni ye nin ye ni maa ɲɛmaw ye nin mɛn u ka nin ko in ɲɛɲini k'a lajɛ nɔ tɛ yɔrɔ caman minɛnen don ni Bamakɔ minɛna Maliko banna dɛ jadimaw dun kɛɲɛ ko tɛ yen anw kelen bɛ k'an sigi k'u lajɛ u bɛ k'u sago n'u dungɔ kɛ nin ko ma kɛ ko ye Allahu akbar diɲɛ misiri jugu welelen nin ye dɛ Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma Ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma a ko ne kunnafoni anw y'a bɔ témoin kɔnɔ fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don u ka bidon bɔli don Yusu Moro ni y'o bila ne bi sɛbɛn ta les échos parti PRMV fasoko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye bisa dɔw kɔni kɛ n bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u na dangari parti in na nka a bɛna ta parti ɲɛmaw olu kɔni a ka dɔn olu bɛ ka hali bi parti sinsin u bɛ ka parti minɛ i n'a fɔ a kan ka minɛ cogo min na min a ka dɔn février kalo tile 21 san 2000 février kalo tile 26 san 2021 min a ka dɔn Umar Basi Sanogo PRVM fasoko parti pour la restauration des valeurs Moro a ka dɔn min ye ni ma kofɔlenw ye olu kɔni diɲɛma ani ka dɔn jamana bɛɛ lajɛlen u ye a ka dɔn u lasɔmi k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen olu wulilen dɔ bɛ yen u bɛ ka ŋunuŋunu k'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka kuma fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ nka o maa kɔni u y'olu gɛn ka bɔ parti kɔnɔna na min ye a ka dɔn fo ka wulusu u nɔfɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la parti a ka dɔn walasa parti danbe bɛ to a kɔrɔ walasa parti a ka dɔn a ka ɲɛnamini bɛ se k'a ma ni bonya min b'a la o k'a sɔrɔ maaw de b'a kɔnɔ maa minnu ye maa ladirilenw ye maa minnu ye baarakɛlaw ye wa parti kanu bɛ maa minnu na faso kanu min la ko a ka dɔn olu ka jateminɛ la minnu gɛnna parti kanu d'u la jamana in kanu d'u la u b'a fɛ ka ɲagami bɛɛ lajɛlen to min ye a ka dɔn PRVM faso ko i ka dɔn u b'a fɛ ka ɲagami bɛɛ lajɛlen do min ye a ka dɔn Umar Basi Sanogo ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u bɛ bɔ ka kuma caman fɔ i ka dɔn o kuma a ka dɔn o tɛ parti ka cikan ye dɛ wa parti ka kumakan dɛ min a ka dɔn hali nin ye kɔnɔguwan bi dɛ hali u ye kɔnkɛrɛ de bɔ k'a bin o kɔnkɛrɛ a ka dɔn min ye parti ɲɛmaaw ta kalama parti maa si ma bɔ a kalama fo maa minnu gɛnna a ka dɔn ka bɔ parti la k'olu de taar'u fara ɲɔgɔn kan ka lajɛlen dɔ kɛ a ka dɔn k'o ye kɔnkɛrɛ ye o kuma a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka a ka dɔn nin waleya k'olu tɛ kala d'u ɲɛna k'u sɛgɛrɛ wa i ka dɔn olu kɔni b'a dɔn u bɛ ka dan sago min a ka dɔn ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ma bɔ président Mamadu Umar Sidibe la a n'a ka a n'a tɔɲɔgɔn ko a ka dɔn ni maa ma taara ni PRVM fasoko ka kuma ye a ka dɔn k'o to olu ka kuma ye wa min ni Ala sɔnn'a ma don nana nataw la ko i ka dɔn a dɔw kɔni na wele kiri bɔnnago kan u ka t'u ɲɛfɔ u bɛ ka nin waleya cogo min kɛ i ka dɔn u bɛ k'a kɛ kun jumɛn na wa u ka ɲɛfɔli kɛ k'o ye sariya sira ye olu t'a kɛ ni jagoya ye olu ka t'a kɛ ni dɔwɛrɛ ye jamana in ye sariya jamana de ye wa olu b'a kɛ ni sariya sira de ye a banna Seydou Fane baraminɛ kalandenw don Eko la ni y'ale ka fasiri bi n'i ye Seydou Fane ka i k'a dɔn fasiri bila an bɛ Eko baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ fana ye laseko ɲuman na n bɛ i k'a dɔn indicateur de renouveau ta a ka kalo tile 25 février kalo tile 25 bɔli la Awa Sogodogo ale talen bɛ n'an ye kɛnɛ min kan o bɛ yuruguyurugu o kunnafoni kofɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu kunkanko kibaruya ye o kumana ko ka i k'a dɔn fɛn min n'o ye kalan a bolofara dɔ ye k'o ka don an ka kalansow la ka i k'a dɔn kalan kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ma yaasa i k'a dɔn yuruguyurugu bɛ se ka k'a kɛlɛbaw ye cogo min na i k'a dɔn ko o kɔni ko baara kan ka boloda ni k'o don Mali kalanbolo taabolo la Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ san damadɔ bɔ ayiwa jɛkulu yɛrɛ min bɛ yen n'o ye nin ko yɛrɛ hakilina ta o de ye PCC o PCC i k'a dɔn k'a fɔ ko min n'o ye ko plateforme contre la corruption et le chômage o PCC ko ani minisiriso min n'o ye kalan minisiriso ye ani farajɛw ka jɛkulu n'o ye faraɲɔgɔnkakulu ye Union européenne Yusu ko olu de ye nin ko hakilina ta ni k'a nundon baara
kɛ ka bɛn ni araba tɛmɛnen ye février kalo tile 24 2021 sana ko baara bolodalen i k'a dɔn a bɛna tali kɛ fɛn jumɛn kan o de ye ka kalan k'o kɛ ka ɲɛsin maaw ma lajoli kalan fasoden ɲumanya o bɛ se ka kalan cogo min na ani mara kɛcogo ɲuman ani i yɛrɛ fana ka mara kɛcogo ɲuman Mali kɔnɔ yan nɔ ko fɔ ka taa se i k'a dɔn ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ma nin kɛra yɔrɔ min na o yɔrɔ bɛ wele ko Memorial Modibo Keita a kɛra maa minnu ɲɛna o ye maa ɲɛmaa dɔw ye minisiriso min n'o ye kalan minisiriso ye o jɔyɔrɔ faba tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye k'a dɔn Mamadou Cissé ye o tɛmɛnen kɔ PCC o président yɛrɛ fana tun bɛ yen n'o ye professeur Clément Dembélé ye ale fana tɛmɛnen kɔ min ye Union européenne o maa ɲɛmaa fana tun bɛ yen ko Olivier Kizerbo o kumana Youssou ninnu bɛɛ lajɛlen dafalen kɛnɛ kan baro sigira a bɛ san damadɔ bɔ ko i k'a dɔn min ye yuruguyurugu kɛlen don zangara ye anw ka adamadenya la a bɛ ka tiɲɛni min kɛ ani mara kɛcogo juguya ko kɔni o dogolen tɛ ko walasa ka kɛlɛ ta ka taa yuruguyurugu juguya la a dɔ la ko nin dabolo cɛjugu min b'an ka jamana kɔnɔ san caman PCC a ye nin ŋaniya siri n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ nin jɛkulu ye unu jɛngoma ɲɔgɔn ye nin ŋaniya siri yaasa i k'a dɔn k'a fɔ ka u k'a disi da yuruguyurugu a kɛlɛli la k'o kɛ ni kalan ye kalan min ni o walanda bɛna di an ka denmisɛnw ma kalanso la o kumana musaka yɛrɛ bɔbaa bɛɛ Union européenne ye Youssou i k'a dɔn Kasabi bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 50 i k'a dɔn ani i k'a miliyɔn 50 ani i k'a dɔn miliyɔn 50 don sa kɛ miliyɔn 50 a n'a kunkanfɛn ko projet yɛrɛ a Kasabi a bɛ t'i jɔ o la o kumana min ye i k'a dɔn Youssou ko o fana tɛmɛnen kɔ ko hakilina in takun ye jumɛn ye ka lajoli kɛ ka kalanbolo boloda ka k'a dɔn mara k'o fana kɛ ka taa yuruguyurugu o juguya la yaasa i k'a dɔn o bɛ se ka kɔn cogo min ka bɔ an ka adamadenya taabolo la Youssou ko yaasa jidi o fana ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakilinaw olu baaraw bolodali ni dilanni koɲɛw la min ye PCC yɛrɛ maa ɲɛmaa ye Clément Dembélé ale bɔra k'a fɔ ko nin ye fɛn ye fɛn min ni i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna mada ale ye projet yɛrɛ kɔnɔ kuma na hakilinaw bɛɛ lajɛlen mada maaw ye bakurunba la o tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn ko projet min filɛ nin baara bolodalen k'a bɛ tali kɛ i k'a dɔn kalan ani lajoli o koɲaw kan ka ɲɛsin jamanadenw ma u bɛ se ka fasoden ɲumanya fari da cogo min na ani mara kɛcogo ɲuman bɛ se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na u yɛrɛw ka mara ka taabolo bɛ se ka ɲa cogo min na a ka ja ko in kun ye o ye k'a kun ye jumɛn ye fɛn min ye i k'a dɔn ka jiri i k'a dɔn ba don fɛn na fɛn min bɛ foroba fɛnw olu lakanani ko fɔ ani olu kɔlɔsili n'u bonyani ko fɔ min ni o kunnama o kan ka kɛ diɲɛ fantɔw ta o kunnama ye ka funankɛninw sen don kɛlɛ la k'olu kɛ i k'a dɔn kɛlɛcɛw ye ka jɔyɔrɔ di u fana ma u bɛ se ka wulikajɔw kɛ cogo min na ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛlɛ k'o ta ka ɲɛsin kɛlɛ ta ka ɲɛsin yuruguyurugu o kɛwale ma o kumana min ye i k'a dɔn hakilina in yɛrɛ k'a kun ye jumɛn ye sanga ani waati plateforme yɛrɛ ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye ka yuruguyurugu kɛlɛli kɛ ka tila k'a kɛlɛli koɲaw don ba la fasoden ɲumanya bɛ se ka sabati cogo min maaninfinw na ko n'o donna an ka kalansow la ko o y'a kɛcogo ɲuman dɔ ye kalandenw na kalan n'o ye ka b'u ɲinini ka wuli n'o ye u bɛ jo ni k'o kɛ keye olu na kɛ yuruguyurugu kɛlɛbaaw ye sini ma sini k'u na i k'a dɔn ba don fasoden ɲumanya fana na ka laban ka laseliw fana k'o kɛ i k'a dɔn bolomadayɔrɔ ye o laseliw ka to k'o kɛ kuma ni kuma ka ɲɛsin funankɛninw ma yuruguyurugu kɛlɛli ko olu hakilinaw la ani maa minnu bɛ jamana foroba nafolo ta ni k'a k'u kelen ta ye enrichissement illicite professeur Clément Dembélé ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛwale min filɛ k'a bɛ sigi fɛnba fila kan o fɛnba fila i b'a dɔn k'a fɔ k'o ye jumɛn ye ko fɔlɔ k'o ye kalan ye ani k'a dɔn kalan min bɛ kɛ ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma a ka ja o tɛmɛnen kɔ min ye i k'a dɔn kalansow ye kunnafoni ka carin olu ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye kunnafoni baarakɛdaw ye olu fana sen ka don yuruguyurugu kɛlɛli baara olu koɲaw la k'o y'u ka hakilinaw ye Clément a bɔra k'a fɔ tuguni ko o ye i k'a dɔn dabolo fɔlɔ ye ko min ye i k'a dɔn kalan ye ani i k'a dɔn kalan degeli kalan fana ye ko u ka baara bolodalen bɛ o fana ko fɔ ka jidi kɛ i k'a dɔn adamadenya yɛrɛ taabolo la ani fasoden ɲumanya ni ko minɛcogo ɲuman ani hakili ɲuman sɔrɔ k'u ka wuli ka jɔ k'u bɛ fɛ k'o de don i k'a dɔn an ka kalansow la ni kalan bolofara ye min bɛna daminɛ duguma kalansow la ka yɛlɛ sanfɛ ka sɔrɔ ka joli kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn kalandenw ma o kumana k'u ka hakilina kunfɔlɔ ye jumɛn ye kalan bolofara minnu bɛna boloda ko bonne gouvernance lutte contre la corruption o fana tɛmɛnen kɔ ko dabolo filanan ni jɔsen filanan k'o bɛ tali kɛ mun de kan i k'a dɔn k'a fɔ Clément Dembélé a ka fɔ la k'o ye sanga ni waati ka wuli ka lafaamuyali se maaw ma n'o ye sensibilisation ye k'u wele ka taa yuruguyurugu kɛlɛli ma ka funankɛninw jo ka joli kalan fana kɛ olu kun haka ja hali ni faraɲɔgɔnkan kulu minnu bɛ yen ko association ka kalan ta ka ɲɛsin olu fana ma nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ yuruguyurugu kɛlɛcɛ ye n'o kɛra ɲɛna sɔrɔ ko la ko ka tɛmɛ o hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen fana kan ani nin baara bolodalenw bɛɛ kan ko kiri nabolo la i b'a ye k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli fɛɛrɛ caman tigɛra
sira nga o si ma kɛ i k'a dɔn maaw ka hakili sɔrɔ sira ye o fɛn min ye i k'a dɔn nin dabolo min ye fasoden ɲumanya ko ni maaw kalanna ala ka b'u ɲinini ka jo n'o ye ka wuli n'o ye ko olu bɛ se ka kɛ maaw ye minnu bɛna ba yuruguruw ma don dɔ surafɛn n'a a bɔbaa n'a minɛbaw olu bɛɛ bɛna ban o kumana Clément Danbele ka fɔ la k'a bɛ fɛn min fara kan ko i k'a dɔn k'u ka wuli ka jɔ u bɛ k'a kɛ Bamakɔ kɔnɔ cogo min na k'a bolofara a bɛ taa i k'a dɔn jamana a dogodogoɲɛ tɔw la ani bolofara tɔw bɛɛ lajɛlen na ko ni kuntala bɛ taa kalo 4 bɔ ɲɔgɔn la k'a ta février kalo in salen in na ka taa bila mai kalo la 2021 san 21 san in na Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko tako filanan o bɛ fɛn min ko fɔ o de ye i k'a dɔn a musaka ko ye ka musaka bɔ k'a don kalan in na ayiwa minisiriso min n'o ɲɛsinna kalanko koɲɛɲɛnabɔ ma o jɔyɔrɔ faba min ye Mahamadu Sise ye ale kɔni ko nin ye i k'a dɔn k'a fɔ sira ɲuman ye sira tilennen min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka yuruguyurugu kɛlɛli k'a don ba la ni k'a kolo don a ka sinsin ka kɛ sini ma sini o taabolo ye minisiri ale ko minisiri tɔgɔ la Mahamadu Sise ko k'a bɛ foli kɛ nin hakilina ɲuman tabaw ye k'a ka diya ko plateforme PCC k'a b'olu fo ka musaka bɔbaw fo n'o ye Union Européenne ye ayiwa ko u bɛna kɛlɛ min bolo da ka ɲɛsin nin dabolo juguya ma n'o de ye yuruguyurugu ye ko kɛlɛba don wa kɛlɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɔ bɛ se ka bɔ a la fana o fana tɛmɛnen kɔ ko ka tila k'a don kalan taabolo la k'o bɛna kɛ jɔyɔrɔba ye an ka denmisɛnninw ka ladamuko la ni k'u gɛn ka bɔ yuruguyurugu sira kan ayiwa fɛn min ye kalan o nasira o bɛ se ka i k'a dɔn ko kolo giriya kosɛbɛ Hawa Sogodogo nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ indicateur a ka i k'a dɔn kalo 25 o bɔli kɔnɔ Yusu k'a lase jama ma Moro a k'a dɔn an tɛna bila dagirinda la bilen an bɛ taa groupe commerce la Ablaye Mayiga Moro an bɛ taa ale fɛ yen a se 2000 la a n'a ka minɛn ɲumanw minɛn kologoro minɛn min n'i y'a san i t'i nimisa groupe commerce a b'a la an ka taa ji kana bɔra Yusu o kɔni ye sitigi ka tabari kala ye sitigi ka damu ye o fana ye o fana k'a dɔn an bɛ groupe commerce a cakɛla bɛɛ fo ka laban ka madame Mayiga k'a dɔn k'a fɔ Mariam Diallo pharmacie la an ka foliba ye a se kɔnɔ ka foli kɛ kanuba jama bɛɛ lajɛlen ye Yusu ka bɛɛ lajɛlen barikada o cogo kelen na o tumana min ye i ka dɔn kunnafoni an bɛ don wa an bɛ don kunnafoni kɔnɔ an ka taa Mura an ka don kunnafoni kɔnɔ an ka taa min ye Mpɔnkura Ayiba Jabate dunda kelen ani boda kelen Moro k'u y'u ka Mpɔnkura sɔrɔ Mbɔ in Moro maa min ye a ingénieur dɔ bɛ Mali kɔnɔ Mamadu Nama Keita Moro a tun bɛ baara kɛ ministère siraba bɛ dilan ministère min ka Seynabou Diop to yen ale de ye nin Mpɔn architecture n'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wa ka Mpɔn k'a kuma bɛɛ fɔ walasa a bɛ se ka kɛ cogo min a waatiw kun ko k'a tɛ se ka kɛ Maliden dɔnni karamɔgɔ ka ca Maliden na dɔnni karamɔgɔ Mamadu Nama Keita b'o la jate de tɛ se u ma wallahi u bɛ o dɔw kɛ bolo kɔfɛ national de route kun don u b'a dɔw kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn fo u fana u bɛ Ala minɛ u galabu bɛ kari a banna n'o tɛ dɔnni karamɔgɔ tɛ ban yan dɛ ale de ye nin Mpɔn ko bɛɛ n'i y'a mɛn an b'a Mpɔn ko kuma fɔ bi Ala de Mutari taara a kurumukari Mutari taara nka n'u sera ka nɛgɛsira fana ko ɲɛnabɔ Mutari y'o kuma fɔ ye o ka di kayikaw ye ka tɛmɛ Mpɔn in kan koyi Mugu y'o kuma fɔ Mugu kɔni voilà n'o tɛ siraba nɛgɛsira ka di kayikaw ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan a ka d'a ye ka tɛmɛ nin bɛɛ kan buguda 40 ni kɔ a bɛɛ ka latigɛ kun gulon bɛ nɛgɛsira la buguda 40 o ma Kati t'a la a ka ca o Kati tɛ duguba ye sa wa nka n bɛ buguda misɛnninw ma minnu yɛrɛ fana gulonnen don a la Kati kɔni kɛra duguba ye o est-ce que bɛrɛ b'anw ni Bamakɔ cɛ kana sanga ma dɛ sanga ɲɔgɔn tɛ dɛ a bɛ se ka o sanga Segu ma nka Bamakɔ ayi Segu kɔni tɛ o Segu fana kɛra duguba ye koyi Segu ye duguba ye nka a tɛ ka Segu kɔni tɛ anw tɛ yan ne ye Segu ye anw tɛ Segu n'o tɛ Kati i bɛ se k'i sanga Kasela dɔrɔn de ma n'o tɛ Bamakɔ Kasela jumɛn yafa n ma m'a fɔ juguman kama région tɛ Mali kɔnɔ Kati man bon min ye o de y'a to Seguba Mariko bɛ yen ko k'a ka foli a banna Seguba ko k'a ka foli wa Kati i kɛ cogo cogo Mali balontanna dakabana dɔ bɔra Kati a dɔnkilida nana dakabana dɔ bɔra Kati wa Tariman b'a mun n y'a faamu kojugu keji b'anw bɔ n'o tun ma kɛ fana a ti ɲa dɛ keji b'anw bɔ awɔ wa n'i ye fɛn fɔ Kati ma i bɛ laban Kati an bɛ t'i bila i bɛ tila ka na an bɛ tila ka nin bila Bamakɔ n sɔnna o ma ne bɛ taa Kati ka kɔrɔ koyi ne bɛ taa Kati kɔ ne bɛ taa Wangara na ne bɛ taa Numukɛ Wangara ko kuma dabila bamananji ne bɛ taa Malibo Kati koro ne bɛ taa Kati Sananfara la ne bɛ taa Kati ne taara Kati yɔrɔ caman na awɔ i taara yen mais
ni i ye fɛn fɔ katikaw ma ne tɛ fɛn fɔ an bi ta kati i ka fɔtaw bi kɔnɔ ka tila k'i bila ka na ne tɛ foyi fɔ katikaw ma ne delila ka fɛn fɔ a banna ne jɛɲɔgɔn ni kanuba caman bɛ kati a banna ne bɛ se ka fɛn fɔ katikaw ma a banna anw ka sɔrɔdasi caman ma bɔ kati yan a banna hali farafinna sɔrɔdasi caman ma bɔ yan Idriss Déby ninnu bɛɛ y'u ka formation kɛ a waati u sen tun bɛ bilen dɛ Mamadou Tandian ninnu bɛɛ k'a waati mun senbilennin ko wa ayi dɛ a y'o de fɔ ne y'o fɔ kati senbilennin anw senbilennin nin o tun ye fɔlɔ ye an tun bɛ tɔgɔma ka na n ko waati n k'u sen tun bɛ bilen an tun bɛ tɔgɔma ka na Bamakɔ n'an sen bɛ bilen an bɛna mɔgɔ dɔ fɛ an bɛ jigin an b'an ka finiw passer k'an finiw changer k'an ko ka taa o kelen ni o don tɛmɛna mɛnɛ a banna n k'o kɛra Déby ninnu ka kalan waati de wala an disi gosi ni kati senbilennin ye o kɔni fɛn min ye min kɛra o bɛ fɔ dɛ a banna o bɛ fɔ Boro ala k'an kunna diya min ye an bɛ sɛbɛn da bɛ miira dɔ an b'ale ta Kayiba Jabate donda kelen ani bɔda kelen Moro février kalo tile 27 san 2021 Kayikaw bɔra o nisɔndiyalen u bi ka tɛgɛrɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye aw k'a dɔn u ye siraba bɛɛ k'a dɔn ani bɛɛ da bɛɛ lajɛlen minɛ min ye nisɔndiya bɛɛ lajɛlen y'i ka fini ɲuman don ni ka bɔ aw k'a dɔn ka taa mugu kunbɛn Muktar Wan premier ministre Moro aw k'a dɔn ka taa kunbɛn dɔwɛrɛ tɛ i k'a dɔn a bɛna taa fɛn min kɛ i k'a dɔn bɔnkura dayɛlɛlen bɔnkɔrɔ ye aw k'a dɔn ale ye gɛlɛya min lase maaw ma min ye ani k'a dɔn Kayi sira kun ti bɔ bilen wa a kun kɛn bɛ gɛlɛyaba ye o de kɔnɔna na sa min aw k'a dɔn nin bɔ in bi daminɛ waati min na i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la kabini waati min na aw k'a dɔn Seynabou Diop ale bɛ aw k'a dɔn min ye ministre la min ye aw k'a dɔn Sirabaw ministre la Seynabou Diop i k'a dɔn awa directeur national de route kun bɛ Mamadou Nama Keita Mori k'a dɔn o ye nin hakilina bɔ k'a bin ni ka bɔ ye a ko k'a b'a kɛ tuma min na i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maaw kɔni kun ko k'a tɛ ka kɛ dɛ o y'a sɔrɔ ministre kelen ye Makan Fili Dabo ale de kun ye a k'a dɔn secrétaire général ye Moro k'a tɛ se ka kɛ i k'a dɔn Mamadou Nama a ye ni da bɔ in kan ni ka bɔ in k'a dilan a k'a dɔn k'a kɛ katakata ye nka i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa ma ko k'olu k'a kun tɛ ka kɛ Moro i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka damu na bi Moro ingénieur Moro aw k'a dɔn Mamadou Nama Keita ni aw k'a dɔn Makan Fili Dabo k'ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɔra yen Madame Kadiatou Konare Moro o t'an denmuso ye wa ani aw k'a dɔn an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye ministre de l'économie et des finances Alfousseni Sanu Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale yɛrɛ talen ani opérateur économique ani k'a dɔn maa o maa bɛ yen minnu bɛ tali k'a ka département na k'a n'u ye ɲɔgɔn ye ka sigi ka kuma baara bɛ se ka taa cogo min na Moro n'o bɔra ye ministre de l'habitat et de l'urbanisme Jɔnkɛ Jara Jɔnkɛ Tarawele a jamu falenna a kɛra Tarawele Jɔnkɛ sɔnna Jɔnkɛ Jara i k'a dɔn awa min ye Jɔnkɛ Jara Jɔnkɛ Jara kɛra Tarawele ani ministre de l'emploi et de la formation professionnelle i k'a dɔn porte-parole du gouvernement o ye aw k'a dɔn min ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ Mamadu Saliya Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mamadu Saliya Touré min ye ministre Makan Fili Dabo ye Moro ale kɔni y'a jira k'a fɔ bɔn min filɛ nin i k'a dɔn a kɔni jɔra nin na kɛ sababu ye i k'a dɔn min ye Kakaw olu ka taa ni ka segin bɛ nɔgɔya n'o tɛmɛna ka bɔ yen i k'a dɔn awa min ye a ye kuma min f'u ɲɛna n'o diyara u ye kosɛbɛ i kɔnna ma o i k'a dɔn o ye nɛgɛsirako kuma ye k'a bɛ lawuli a kana kɛ ministre den tɔgɔ ye di Ala k'an da bɛn hɛrɛ ma ministre in tɔgɔ ye di ko fɛn dɔ mulula ye wa mulula i bɛ ka waati min ya an bɛɛ bloku ministre selfitaire wa selfie ka taa selfie kɛ ni terrain kunkolo ye wali terrain kunkolo a kan k'o yɛrɛ wari sara a bɛɛ n'Ala cɛ Afrique du Sud an b'u kɔnɔna suruku ka k'a kan a banna voilà a k'a sara u ye Moro min ye ko terrain bi pɔnpɔn fɔ f'a b'o fɔ ko ni Ala sɔnna ma ko awa min ye terrain Moro an ka siminderegi ani Woyanzarni Moro ani Sénégal terrain ani Lorini n'u ɲɛnafin b'a na ten sa expressi weekend marchandise ani weekend train de weekend tun bɛ ni Ala n'a kira cɛ Mali bɛ ka buruja koyi ka tila ka n'a ye k'a ta sutuba ya fɔ Kulukɔrɔ nɛgɛsira tɛ yen ni nɛgɛsira bɛ jɔ minnu ka so filɛ nin nɛgɛsira kɛrɛfɛ terrain mana tɛmɛ terrain kɛrɛ bɛ foroto olu la dɛ o so bɛna kɛ cogo di o bɛ jɛ n'o ye kɛ terrain tɛmɛ o tɛmɛ a bɛ dɔɔnin fɔri minnu ma taa jɔ ye
u ma jɔ n'o kɔlɔ u ma sigi o kan awɔ u bɛ jɛ n'o ye. a y'a yɔrɔ ci de. a ciliko kuma fɔra waati dɔ la u ma bacow nɛgɛ k'o kɛ ba falen ka tila k'u cɛ ka bɔ o kɔrɔ. k'u cɛ ka bɔ o kɔrɔ. bacow nɛgɛra yan k'o kɛ ba falen ka k'u cɛ ka bɔ o kɔrɔ. ala yɔrɔ bɛ jɔ tuma min an y'a fɔ dɛ. a bɛɛ fɔra u ye. an y'a fɔ yen. madamu Kɔnte u b'a feere tuma min an y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye yan. maa si ma kala don ɲinɛ ka bɛn n'a ye. an ko tora ka nin yɔrɔ ninnu jɔ. n ko ji bɛ taa Bangɔni ni Jolibugu ni Korofina. an t'a kɔlɔlɔ kɔnɔ nin ye yan. Bulukasomugu ni Kulubilenni. an t'a kɔlɔlɔ kɔnɔ nin ye yan. an bɛɛ b'a kɔlɔlɔ kɔnɔ. bɛɛ de b'a kɔnɔ o ye kelen ye wa Kulukɔrɔ siraba in b'a latigɛ dɔn. walahi ji na wo na. walahi Sutubakaw ala. sabu ale u ye nin bɛɛ feere ka tila ka taa nafoloba kɛ ka ADEMA siège jɔ nka commune 1 ma dilan. a bɛɛ n'ala cɛ. n ko anw kɔ b'an bolo kabi ala ye commune bange fɔ bi commune 1. a b'an kɔ bila don dɔ. Moro sɛbɛnni fɛ i k'a dɔn o kɛra tulo kuma duman dɛ a y'o fɔ a ka kuma la ko ni ala sɔnna ma a k'a dɔn ministère ko j'engage le ministère et des transports toutes les démarrages nécessaires pour le lever au plus tôt l'entrave la relance d'activité ferroviaire. K'a ka ministère b'u kan di min ye a k'a dɔn terrainko kuma min n'a bilalen don terrainko min bilalen don k'ale b'a ka ministère i b'i yɛrɛ di walasa baara bɛ se ka daminɛ nɛgɛsira kan. a barika kulo sɔnna yan ni ɲɛ k'a ye. Moro caman fɔra. o ba a k'a dɔn Mugu Mukutari Wade ale fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ni ala sɔnna ma Kayikaw ani nɛgɛsirakaw ko minisiri a k'a dɔn a ye a yamaruya d'o ma ka tila k'a kuma d'o ma k'a fɔ ko nɛgɛsira a ka dayɛlɛ walasa terrain bɛ boli. yamaruya caman dira o ma waleya koyi. a ma waleya dɛ. i y'a faamu. Mugu faut pas que nka a kana kɛ kangarida ni kandi dɔrɔn ye a ka minisiri yɛrɛ jɔjɔlimajɔ k'a lajɛ a ye min fɔ yala a bɛna kɛ wa. ɲininkali kɛlɛ. sabu a bɛ fɔ k'a bila yen nɔ o y'o datugulen ye ko jakumabo k'o kɛ ten mɛlɛku. kuma tɛ fɔ tun. u tɛ sɔn. nka an dalen bɛ Mugu la fɔlɔ dɛ. an dalen bɛ Mugu la dɛ. fɔ n'a fana yɛlɛmana. a banna. nka Kayikaw. ani Mukutari Kɔnɛ kana kɛ kelen ye dɛ. ala ka renouveau Mukutari. ala ka renouveau Mugu a n'o kana kɛ kelen ye dɛ. ala ka n'o kɛ kelen ye. ala ka n'o kɛ kelen ye. Yusu mɛ ne bana ta ni ye ne bana ta i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa Gawo ko denmisɛnnin dɔ de yera yen nɔ a kunkolo tigɛlen don ka bɔ a la kununko. Yusu i k'a dɔn k'a fɔ ko nin faali minnu filɛ nin ye ala la ko i k'a dɔn sɔrɔ boson b'a dɔn faalen kɔrɔ kɔ nin fana kɛra ka tugu o la tuguni sɔrɔ boson bɔ min fara ye o de tɔgɔ ye ko Abulayi Kɔnɛ o kɛra ka bɛn ni tarata ye février kalo tile 9 nɛgɛ sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 4 waati n'o ye 4 heures du matin ye o kumana nin kɛra a den n'a furumuso ɲɛ bosolen ɲɛna ka taa cɛ bɔnɛ a nin na olu balolen ɲɛna. Yusu ala ka dayɔrɔ nɛma a denw bɛ yen muso bɛ yen o ko nka ko kununko fana k'i b'a ye k'a fɔ ko den taa ni denmisɛnnin ncinin ka bɛn ni i k'a dɔn karidon ye février kalo tile 28 Gawo i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye kɔmusolakaw ka bolofara ye office de radio télévision du Mali. radio diffusion télévision ni Mali o RTM o yɛrɛ kɛrɛfɛla la u taara bɔ funangɛni ncinin denmisɛn ncinin dɔ dalen kan ye Yusu kunkolo t'a la a falen don k'a kulukutu bila yen nɔ ni ka taa n'u yɛrɛ ye o kumana kunnasigida kunnafoni o kɔni ye nin fɔ nka ali bi n'a ka biya ɲɛ kelen ma sɔrɔ o ko la fɔlɔ n'an bɔra yen fana an bɛ taa Yuwaru ko i k'a dɔn ko musolaka dɔ bɛ yen ko kɔni banana bana ko cɛjugu a bɛ saya ni balo de cɛ ko Yusu ko sabu bɔra mun na an ka wolomasi tabaw ka minɛnw faama olu bɛ fili parachute de la sabu u tɛ se ka taa duguma ka taa di faama ma cogo si la o min bɛ fili parachute la Yusu ko dɔ de filɛ ka ni muso in walongo ye ko min ye k'a dɔn faama ma olu ka kunnafoni cari site ye ale y'a jira k'a fɔ k'u ka baara bolodalen min bɛ n'o ye i k'a dɔn minɛnw filili ye ka taa di wolomasiri tabaw ma pankurun bɛ minɛnw fili ka taa di wolomasiri tabaw ma o kumana ko faama olu sigiyɔrɔ min bɛ Yuwaru ka bɛn ni sibiri don ye février kalo tile 27 tɛmɛnen Yusu i b'a ye k'a fɔ nɛgɛ ɲɛ 8 waati k'u y'u ka koliw filili daminɛ yaasa minɛn magoɲafɛn minnu bɛ olu ka se i k'a dɔn wolomasiri tabaw ma. ministre de la défense ko y'a an k'a kɛ mobili la min bɛ yen n'an mago bɛ fɛn o fɛn na an bɛ u bila para la ka taa jigin kan kɔnɔ o de don n ko a tubabu b'a kɛ ten de o wa ni min filɛ nin ye i k'a dɔn ko baara de tun bɛ sen na o kumana ko nka ko fɛn min ye i k'a dɔn ko sen fɛ sa i k'a dɔn koli dɔ bɛ yen o para de ma sɔn fununi ma koyi Yusu ko koli filila nka a para ma funu o kɔni jiginna i k'a dɔn bugubugu mara ka jigin i k'a dɔn i n'a fɔ gɔngɔrɔnkuru o de jigintɔ sa o nana i k'a dɔn bɛnni ni muso in ye ale garisigɛ donna o ko la a ye muso walon ka taa bɔ k'a bin o kumana ko cɛ dɔ fana bɛ yen
o fana banana ayiwa Yusu ko o tɛmɛnen kɔ ko bololaminɛ caman ko koli in y'o bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ o kumana ko i k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ maa bananen ninnu ye Ala ka nɔgɔya d'u ma o fana tɛmɛnen kɔ ne bana kɔnɔ hali bi ko kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko i k'a dɔn buguda ani sigida dɔw bɛ yen ko jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw bɛ munumunu na hali bi dɛ Segu marabolo kɔnɔna la k'u camanba de nalen don jɔgɔ i k'a dɔn yɔrɔ la Dogofiri Sogolo Jabali ani Ngomakura ko jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw k'u kɔni yeli i k'a dɔn o kunban tɛ maa si la ye sabu caman de bɛ munumunu salo la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a kɛlen don jabala ye dɛ Yusu o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka ko taabolo ye hali n'a y'a sɔrɔ sibiri tɛmɛnen sigida yɛrɛ maaw bamanan ni fulaw ani siya wɛrɛ minnu bɛ olu ye sigi ka kuma kɛ k'u bolonɔ bila sɛbɛnna n'o ye bɛn sɛbɛn u ni ɲɔgɔn cɛ ani kelenya ko n'a ta bɛɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw n'o ye terrorisiw ye olu ka kɛlɛ ma jigin so koyi Abulayi Jara ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn olu ka bɛn o sɛbɛn bolonɔ bilalen kɔ ko nin sigida kelen in na k'i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw nalen du dagaw da la Samori daga sigilen don yen nɔ Ɲɔnɔn cercle ani secteur min bɛ yen n'o ye Dogofiri ye Jabali Sogolo fo ka taa se Ngomakura ma Yusu ko nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw u ŋaniya la bi ka dankari nin yɔrɔ kofɔlen nin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na k'u ka wuli ka jɔ yɛrɛ k'a barika bonyalen don kɔsadani in na ko tile fila in na k'u kɛlen don k'a dan tɛmɛ ka adamaden bɔ bɛɛ i dabolo la Abulayi Jara ka fɔ la hali bi ko n'i ye sigida kunnafoniw yɛrɛ lamɛn i b'a ye k'a fɔ Ɲɔnɔn kɔnɔna la ko ɲɔnɔnkaw ye i k'a dɔn welewele da joona ka jira Sogolonkaw la k'a fɔ ko ninnu maa masinaw k'u labɛnnen don y'a ko bagabaga gulon bɛ bɛɛ kunna dɛ ko hali ni i k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw n'o olu kɔni bɛ yen ko n'a ta bɛ ko fɛn ma bɔ fɛn na koyi foyi ma kɛ foyi ye min ye jɛkulujugu ye n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ye nin sigida la n'o ye Ɲɔnɔn o cercle kɔnɔna ye Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ kalo caman bɔ u nalen don dagajugu sigi i k'a dɔn buguda caman da la ko farabuguta de mankutu bonyana kosɛbɛ diɲɛ bɛɛ bɔra o de kalama ko n'o tɛ ko n'a ɲɔgɔnna caman ko hali ni wolomasiri tabaw bɛ yen o ma foyi bɔ i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ka taabolo la ko n'i ye i k'a dɔn farabugu yɛrɛ buguda ta k'a lajɛ ko min ye maa ye maa ba saba bɔ ɲɔgɔn ko o bɛɛ lajɛlen de bɛ nin yɔrɔ la a bɛɛ bɛ koron kɔnɔ ko ninnu ka kumakan ye mun ye ko fɔ ka murufa de minɛ donsow la ko ka olu tɛgɛlankolonya k'olu bɛ sɔrɔ ka yɔrɔ bila jɔn bɛ da olu la ni murufa minɛna donsow la u bɛ nin dugu bɛɛ kɛ tomo ye Ala k'an kisi Vietnam kɛlɛ la o jɔn ye o kɛlɛ ba Vietnamɛnw yɛrɛ u yɛrɛw de don population ne sɔrɔsiw u ka donsofini don o kɔni fɛrɛ bɛ ban u ka donsofini don fɛrɛ ti ban maa si bɛ ka taa jalamugu meleke ka na ko olu ye burudamɛw ka sɔrɔ burudamɛw tɛ nansara kulobilen ka jalamugu meleke kungo kɔnɔ ka na jigin anw kan ko olu ye burudamɛw ka sɔrɔ burudamɛw tɛ bɛɛ kɛra yan Ala k'an bɔ a da ɲuman fɛ Ala k'an bɔ a bɔra ɲuman fɛ n'an ma ko kɛ ko ye foroko natɔ a dogi sara la dɛ tɛmɛ ni communiqué ye dɛ Yusu mi tɛmɛ ni communiqué yaasa k'an dusu da n'o tɛ dɔ kɛra Maliko in na sa o kumana ko communiqué a bɛ waajulu kɛ moro n'o bɔra ye min ye Musa Jara ye n'u b'a wele ko cɛkɛ Musa ko Abidjan gare la ko a bɔra Mali la ka taa moro a ka saki de falenna gare la ye o kuma k'a falenna ani maliden dɔ de cɛ o kuma ko ni maa kɛra a falenni maa kɛ maa ye u ka segin n'a ka saki ye moro n'o bɔra ye foli an b'a lase sanga ani waati Moribo Suntura ma ale bɛ Kati a n'a furumuso Ama an b'u fɔ k'u waleɲuman Moro n'o bɔra ye an bɛ Seguba Suntura Moro an b'u fɔ Kati Ndomini kɔrɔ Moro yɛrɛ kɔrɔkɛ don ka foli lase min ye a k'a dɔn hali bi san gouverneur Ousmane Sangare a n'a furumuso a k'a dɔn sanga ani waati Awa Konate an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn san n'i y'olu ka foli kɛ sa an bɛ Hamadi Jalo fo ale filɛ nin ye hôpital Mali kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba don min y'a sogo doni ka na bɔ an ye ya Yusu Hamadi Jalo an b'a fɔ a n'a ka denbaya Hawa Tafili Ture ko ka foli kɛ i k'a dɔn Sankariya Mayiga ye ale ye directeur ye AMPPF la an ka foli bɛ Mayiga ye nin sanga in na a b'an hakili jigin Abakar Mayiga la kabi Yirimajɔ i k'a dɔn k'a fɔ an ka foli bɛ a fana ye kɛnɛ in kan yan Seku Tarawele sergent chef ale fana an ka foli b'a ye polisi don min y'an kanu kosɛbɛ a n'a cɛkɛ ɲɔgɔn an ka foli b'u ye Yusu Kuyate tribunal commerce maa bɛɛ lajɛlen kɔnɛ ka taa fara Famaga Danbele kan en chef ni Ala sɔnna chef tribunal de commerce la o kuma an bɛ kan bɛɛ da ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na nka yan'an ka wuli an bɛ foli kɛ an terimuso ye kabi k'a dɔn Waga n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Ma Kebe n'u ko a ma Kani Kebe ka foli kɛ Wara Abulayi Darabo ye ka tila ka foli kɛ Adama Siribe ye ale fana bɛ bɔbɔ Julaso an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye Yusu ni sanga in na o kuma an b'a fɔ k'a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan